Aïna Jona, Aïna. Mon général, mon combat. Aïna, général qui s'est dit. Qui sait? Général qui s'est dit. Non, hey. Allah Akibaru. Ne général qui s'est mis droit. Ousmane Sonko a hine de nemeni. Awa emi bia to wele kana. Général qui s'est dit. No de fois malikola ali nene kanga video tanget le kono bake abenalati. Oh. Ninga nga video tangen bake. Général qui s'est dit. Malion. Moko kana jigi Ousmane Sonko la de. Sonko hine nemine. La ilaha Muhammad Rasulullah. Tubabu. Dieu mao ma imasira tubabu nya imasira fuini. Abenene alaji. Ni imasira tubabu nya imasira fuini. Ngo général qui s'est dit. Général Mengoro ay qui s'est dit. Ay ngon. Hey. Ay kono. Marufa beneka fena ninta ironike. Général qui s'est dit. Abara général qui s'est dit général ko Macky Sall Muso Marianne Fall. Ndaro Marianne Macky Sall Muso odogoni fakele bakele ko debi Jomai Faye kuna. Ayafa. Ko Macky Sall Muso dogoni fakele bakele. Ndika nga commentaire atina ironi ngile kwa. Yai ko Macky Sall Muso dogoni fakele bakele. Ko de furlen de Jomai Faye ma. Donc où yé ni fiawo fege kasola do ka wali do faka fula ni bekwe sinima mbodi. Aya atina ka démocratie mine. Awo aina ka démocratie mine. Aka ni démocratie ke an farala. Abeni ni alache namba aka ni démocratie fait. Le Sénégal est l'exemple de la démocratie. Le Sénégal, il n'a jamais fait un coup d'État. Bla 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 bla. Ils ont marmaillé le peuple sénégalais. L'épouse de Diomaye Faye est la sœur de l'aide de la femme de Macky Sall. C'est pourquoi moi, c'est-à-dire, j'ai pas pu digérer. C'est-à-dire, ils ont tout fait pour écarter Sonko. Ils ont tout fait pour écarter Sonko. Moi, je suis sûr et certain que si Sonko était le président de la République, il n'allait pas gérer le pays comme ça. Ça, quand même, on dirait qu'on a apprivoisé un lion. On dirait qu'on a enlevé c'est-à-dire les griffes d'un lion, Ousmane Sonko. C'est ça qui est votre démocratie là. Venez prendre votre démocratie à 4 vitesses. Venez prendre votre démocratie à 8 cylindres. La femme de Diomaye Faye est la sœur de lait
de la femme de Macky Sall. Donc ils ont tout fait. Vous voyez comment ils ont marmaillé, mettre Sonko en prison, tuer la population pour rien. Mais l'objectif, Sonko même. Ah non, aujourd'hui j'ai eu pitié de Ousmane Sonko. Wallahi billahi, j'ai eu pitié de lui. C'est-à-dire, Nia l'a dit, il y a Jampa Mingala quoi. Il ne peut pas. Atisa foi que na ma fara dro ba fara na ko ka ba joro dro ba fara et puis na la ma fara ka abike blaze ni fetachi blaze ni Thomas Sankara tachi. Non, Ousmane Sonko a été trahi. Hein? La ilaha Muhammad Rasulullah. C'est pourquoi nous, les pays de l'AFS, nous détestons la démocratie. C'est toujours comme ça. Hein? Le peuple part voter, vous tuez le peuple pour rien. Le président est déjà connu. Hein? Johnny Okuma Meitlola. Ko Diomaye Faye Mousso ye Macky Sall Mousso dogoni fakile bakili. Donc yo marmaye ka soroka no bla ka Macky Sall bobara datugu kuma foi ma fo avec les conditions. Ousmane Sonko, il fallait rester derrière ta dignité, il fallait renoncer à tout. Wallahi billahi, il fallait renoncer à tout. Il fallait renoncer Ousmane Sonko à tout. On t'a même pas donné parce que il savait que si on te met président de l'Assemblée, en cas de problème, tu vas être présent. C'est-à-dire ils ont annulé tout ça. On t'a mis à la primature. La ilaha Muhammad Rasulullah. Aya, démocratie fla korone de. Awo, démocratie de fleni. Ka woli don faka fula. Jaja ubi flimi tourner de la nimbe. Hein? Jaja ubi flimi tourner de la nimbe. Ka woli don faka fula. Ka Sonko do kasola. Grève de faim. Bassirou Diomaye Faye. Macky Sall. Hein? Les militaires. Ka femme beke folokoni poussière. Voilà les résultats. Voilà les résultats. La femme de Diomaye Faye est la sœur de l'aide de la femme de Macky Sall. Allah. Sinon, c'est Sonko qui était le choix du peuple sénégalais. C'est Sonko qui était le choix du peuple sénégalais. Mais ils savent très bien que quand ils vont mettre Ousmane Sonko à la tête du pays, ça n'allait pas passer comme ça. Pour couvrir Macky Sall, pour continuer, c'est-à-dire, pour ne pas roncer la France-Afrique, le néocolonialisme, il faut un autre valet. Voilà. Un valet, c'est-à-dire qui n'a jamais... Allah, la ilaha Muhammad Rasulullah. Abat la démocratie. Wallah, abat la démocratie. Ah, mais ça c'est obligatoire. Et puis les militaires là, ils peuvent rien faire. Hein. Les militaires là, ils vont continuer comme ça. Ambi dugo ke ayan ko kiti mina ala ko noya, ala ka hinala kwa. Wallahi billahi ala ka hinala. Ayan ko kiti mina ala ka noya. C'est pourquoi Sonko tiseka foifo, atiseka foifo, décision tabolo, atiseka kuma, fingo djeko. Ou connaît que durant bolo langolombo, c'est-à-dire Sonko a été utilisé. Ousmane Sonko a été utilisé. Il a été utilisé par Diomaye et Macky Sall. Mais peut-être lui-même, il en sait quelque chose. Hein? Il en sait quelque chose. Sonko en sait quelque chose. Parce que Sonko ne peut pas dire à son peuple qu'il ne savait pas que la femme de Diomaye Faye était la sœur de lait de Macky Sall, de la femme de Macky Sall. Sonko ne peut pas dire ça.
Donc, c'est ça qui veut dire la démocratie là. C'est ça qui est leur démocratie là. Hein? Venez prendre votre démocratie. On n'en veut pas. On n'en veut pas. Est-ce que ces pays-là sont plus démocrates que les pays de l'AES? Ça, jamais. Parce que les présidents de l'AES là sont les choix du peuple. C'est ça la vraie démocratie. Les choix du peuple et par le peuple. Les présidents de l'AES. Assimi n'a rien à voir avec Ibeka. Pas lien de parenté ni rien. Ibé n'a rien à voir avec celui qui est parti. Tchami n'a rien à voir avec Foué. Ils sont là pour leur peuple. Ils sont là pour leur peuple. Non. Général Mengoro connaît. Ambifou. Wallah. Moi, je savais qu'il y a eu de la marmaille. Il y a eu de la grande marmaille concernant l'élection au Sénégal. Mais je ne savais pas que c'était jusqu'à ce point. Donc, ils ont tué l'enfant des gens pour rien, quoi. Hein? Ils ont tué 30 personnes pour rien. Maître Songo en prison pour rien. Maître Diomaye en prison pour rien. Peut-être ils vivaient dans les chambres climatisées en prison même. Parce que quand ils sont sortis là, ils n'avaient pas le visage d'un prisonnier politique. Quand ils sont sortis de la prison là, ils n'avaient pas le visage d'un prisonnier politique. Voilà, c'est eux-là même, ils ont la bouche pour critiquer les pays de l'AES. Quelle honte! C'est là, ils ont la bouche pour critiquer les présidents de l'AES. Hein? Ça, c'est de la grande marmaille. C'est pourquoi nous ne voulons plus la démocratie. Les peuples, vous tuez les peuples, vous faites souffrir les peuples. Le peuple laisse son travail pour aller voter. Ah, le président est déjà connu en avance. À remplir les formalités seulement. Ces mensonges-là ne vont plus marcher. Ça ne va plus marcher. Vous avez tué les pauvres pour rien. Or, Macky Sall savait que c'est Diomaye qui allait lui remplacer pour le couvrir. Pas même pour le couvrir. Macky s'en fout même du peuple sénégalais. Macky s'en fout. Macky a posé ses conditions. Macky voulait partir, mais... Macky voulait même partir. Mais il fallait marmailler le peuple. Il fallait marmailler le peuple. Ah, donc c'est ça qui veut dire la démocratie. Ça, c'est de la monarchie. Hein? Du mari de la grande sœur au mari de la petite sœur. Du mari de la grande sœur a été président. Le mari du petite sœur, elle lui remplace. Et l'ami du mari du petite sœur a été cocu. Songo a été cocu. C'est pourquoi ils n'ont même pas donné l'Assemblée nationale à Songo. Parce que s'ils avaient donné l'Assemblée nationale à Songo, en cas de cas, si Diomaye a eu quelque chose, Songo qui vient à la tête. Donc, on t'a dit, ok, il faut te contenter de la primature. Et puis tu vas fermer ta gueule. Si tu parles comme avant là, tu sais ce qui va t'arriver. C'est pourquoi Songo, il est comme ça. À partir d'aujourd'hui, vraiment, moi je ne vais pas l'en vouloir. Hein, parce qu'aujourd'hui, bien qu'on ait tien bédon quoi. N'y tien don bi quoi. N'y tien don. Kuma kankele. Général ka kuma kankele ne tien don. Ne tina jigi Ousmane Sonko la tuguni. Asema ko te quoi. Ousmane rabi ko kuna te ko mi songa no. Abi ko kuna jege tala. Abi ko kuna ate ko mi songa don. Ou qu'on y a la primature la dron. Ou don yere fone ba nguno. Nguna bi primature la ngabi se ka Diomaye deme kosebe. Jaja ote. C'est pour lui barrer la route. Sinon, ce sont les choix du peuple. Mais Diomaye a parachuté.
Diomaye en parachuté. Ils ont mélangé. Non, Sonko ne peut pas être sur la liste. Les avocats corrompus, ils ont nangam. Jusqu'à mettre Diomaye sur la liste. Hein? Nangam. Jusqu'à enlever le nom de Sonko. Nangam. Jusqu'à ce qu'ils ont mis Sonko à la primature, pas à l'Assemblée. Parce que s'il est à l'Assemblée, en ce moment, il est devenu le président du peuple. Mais on l'a mis, il faut te contacter de la primature. Dajila Muhammad Rasulullah. Ah, général qui s'est dit bide. Général qui s'est dit. Donc, on ne va rien faire. Eh, akana jigi, fena de. Ala neti kanga fendi, ndika aka commentaire kelendoron de bora. Kelendoron. Ndiku ye quoi. Mina njija ka alaje. Parce que nere dabal di bana quoi, ne dabal di bana quoi. Wallahi billahi ni ngon dabal ma banyen kalotike. Tu vas vous dire que alama adagné kono a benin alaje français démocratie c'est-à-dire choua ton de choua débit démocratie kono wallahi billahi anyana chetane alama adagné kono odongo nyode fo ngona sur la livre sacré be kabina faramaçonnerie tokola ina fo bible ina fo torah ina fo qouraneke akumike uka livre toko kumike fendi comment dire politique démocratie uka livre toko kumiko parce que diela tike fenjuku be bako uye walde u faka fula Sénégali a benala je walde u faka fula ha moko bisa bani ko yu faka fula kam moko boka tanu etle koro ku gaze pour rien jaja Diomaye ni Macky Sall bisura fana du minangele ngono muso ye koroni dogo ye fakili bakili hein mon général mon combat wallahi mon général mon combat non Ousmane Sonko a hine ne minebi a benala te Ousmane Sonko ninga hine ma minebi nyenga lutike. C'est-à-dire, il y a quelques côtés de ka munu. Nene ko Ousmane Sonko ne ko mi ala mine kan se bois bela katanga bara la kan dabo kuma la quoi. Mais Aflene, il a été complice. Il a été complice de la marmaille de l'Occident. Ah ben, il faut que vous vous pouvez nous dire quoi même? Hein? Vous pouvez nous dire quoi? Rien. Vous pouvez vous ne pouvez rien nous dire. C'est-à-dire les pays de l'AES sont en avance de vous de 100 ans. Ah, ni de démocratie. Kabiala kuda ou ben marmaille de là. Ou tu sais qu'à quelqu'un ou ben marmaille de là. Doucement be peuple la me barrage bougné. Sur la souffle fait la corrompre de tu sais qu'à coup d'état. Sur la souffle fait un bé. Macky Sall ya bé a bé sans qu'à ban. Ou ni Macky Sall ya blayoromna. Ou ni Diomaye ba kaye. Diomaye fait ba ka wori chien. Ka posi flafa. A muso. A ou fait ne bouka. Aïe. Macky Sall muso ba koni ala ya sonde président fla ka du kono ale ka barani ale ka tobli kala te sege ya nyana bli mali kono ya afrika ay ale Macky Sall muso ba ka baraka la te sege ya nyana tu président fla ha koro muso chekara président e dogo muso chekara président ala de Sénégal abi doke jilay de fem benala ci abi doke jilay abi doke jila nini de aka démocratie a benala ci an fara ka démocratie la hey ala non ne bina ñini généraux to munumbe parce que mengoro kané nera kunta do abi yoro mina tuguni jaja kabi abi fin kono il est le président de commission de la défense
ala uyanga posu mi nganam ka di Karim Keita ma ne re dabali bana domna ne ame ko Karim Keita de commission de la défense président et assemblée kono no ko ngome wo Karim te sorasi ngome ngu bodo mamuna wa ka do mengoro kane de bi Karim no la e fengo no sente kono donc amakuma kunfe de après vous de babolo après vous de babolo tentative joli woro dugu chokoroba kafiri ko fa ka jim bonani na ibe tati sega fo général Tiami tati sega fo donc ni général kuma fo wallahi ama fo akunfe donc ne kon ba ni généraux to fe ay bo aka kangari da Alassane ye wallahi bilahi ay bo aka deuna modeu aku soutenir ay bo aka kangari da Alassane ye ali na ba ke conférence de Mali généraux beka fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn bɛ retraité la a bɛɛ kana c'est-à-dire a ka tasa da fɔ Alassane k'a jira la k'a bɛ min na k'aw b'a kalama donc n'a ye min sɔrɔ a la diɲɛ don o don a ka ɲinini don a ka jiru la Mauritanie président ayi Sénégal ta kɔnɔ a y'o to yen olu kɔni ye c'est-à-dire commandant Kubentan Sénégal fanga ye commandant Kubentan de chef d'arrangement do me bureau tout là ou te foi de la commandant Kubentan de o ye Sénégal président oui donc aka fara worodugu chokoroba ka Afrika aka fara talonga voilà aye boaka kangari daw ye ku ka fara dewna nu ma fara dewna ko nu e mi soro ya nyini wallahi ne ba nyini Mali généraux fɛn a bɛɛ a chokoroba fɛn na be a bena la chai boaka conférence ke aye boaka conférence ke aka Mali soutenir aye boaka conférence ke aka tasa dafo Alassane ni be yale de kelen balawi wallahi ni be de ale kelen balawi aye boaka mengoro take aka message adressé Alassane na ka jira la ka fo ku c'est-à-dire ni ya bi mulu balia fo fenge demse nuna anyete moko korobala ko korodi mais on ma jon nuna de clou de tikelenye suna ma jowla de mais abaro ko chewdu mais Alassane baro ka ba ni chewke voilà a hagla kay minga Burkina ka koro ka baga to mama ka faga ka biso ko shindeke mais abulo ya abubara je mena abulo ya abubara je Alassane bulo ya abubara je abenene alaji mais ne kon ba ni généraux fait ay bo wallahi ay bo afen o fen be na bi balola wallahi ay bo ma fo généraux politiciens de munu banaw ka sorasi ateni na kata do politique la ngando luma ngambe munu tara retraite la kuto sorasi la nube alibi généraux munu be colonel munu be sorasi kora fo fen be wallahi abunye banyoro aye conférence ke c'est be kono aka mengoro kaka président ye aka chidi Alassane Ouattara ko aw koti abenala kaka chidi Alassane asero masa asero ma wallahi na ko ni yake abijane na ma ke fene problème tala mais na ke abijane de mengoro ka kuma nyene ne soulager bi chogum neni ala de bado awo ay ni soulager bi chogum neni ala de bado Hussein Amiongino Mali famao est-ce que amassé ça anga accord d'Alger anga folie interdit Mali kono amassé ça Mali famao amassé ça anga accord d'Alger anga folie interdit Mali kono accord d'Alger mbanga jamana tlal de kofo accord d'Alger mbanga jonya de kofo même politiquement de dayele o dayele accord d'Alger Hussein Amiongino jan kalanindo animi dien kalama kote de mbise to kana nin kalanindo kelente kwa nogo munyake kala banchi wedi nogo mimi senao ita don wa ubi ebi ki yere kala la flidi Hussein Amiongino eni ala che problème ye accord d'Alger koi Hussein Amiongino donc c'est-à-dire
tile joli tɛmɛni ka k'i to koma la de tile joli tɛmɛni ka k'i to koma la parce que ne tɛ se k'a faamu hein i kɛra ni ambassadeur bɔra k'a fɔ ka an ye combat min kɛ ina faraki k'olu de ye terroristes dɛmɛ ko k'an ka mɔgɔw faga accord d'Alger ko y'o ya Ousseini Amiyɔn Gindo accord d'Alger ko ye ne bɛ ɲininka ni accord d'Alger ko don Algérie cɛ siri kun ye ka Mali déstabiliser mun na n'a sɔrɔla accord d'Alger ko de don ne ko aw ye mun faso kumasulidenw ye ko aw ti a tɛ kilisi kan mɛn a fɔ nɔ fɛn fɛn a t'o dɔn i bɛ ni i sigi o la ko accord d'Alger han est-ce que aw ka kɛnɛ aw ta ye danga dɔrɔn ye kɔni danga est-ce que danga dɔrɔn de b'a kɔ danga don wa ne ma d'a la ni danga y'a ta ye Faransi b'a la diɲɛ don o don k'ale ka intérêt de bi dans les pays du Sahel Faransi b'a la diɲɛ don o don k'ale bɛna a ka intérêt nɔfɛ Sahel la o ye accord d'Alger ko ya o ye terroriste ko ye donc hali bi e t'a dɔn k'a fɔ ko Faransi ni OTAN de bi ani Algérie ko bɛ terrorisme de kɔfɛ Ala bɛ Mali fɛ quoi wallahi billahi Ala de bi Mali fɛ Ala bi Mali fɛ de Ala ma Mali di aw faso kumasuliden ninnu ma tuguni wallahi Ala de bi Mali fɛ e bɛ ni sigi ko accord d'Alger a bɛ ne ni Ala cɛ n'a ye accord d'Alger mɛn cɛ o cɛ da kɔnɔ a y'a kɛ Ala ni kira kama a k'a tigi bila ka taa nord la n'a sɔrɔla problème ye accord d'Alger ou bien ni Mali ka dugukolo bɔsitɔ don a la a bɛna dɔn ninnu delila ka tiɲɛ b'u da kɔnɔ don jumɛn Ala b'i ka mɔgɔ minnu démasquer su ni tile tiɲɛ mana kɛ fasoden juguya ye tiɲɛ mana kɛ faso kumasulidenya ye Ala b'i ka tiɲɛ bangi don o don e bɛ n'i sigi ko accord d'Alger han Ousseini Amiyɔn Gindo e bɛ n'i sigi ko accord d'Alger tɛ an bɛ taa baya de ta Algérie wallahi accord tɛ dɛ an bɛ taa baya de ta u bolo n'a ma ɲɛ a ka ko kɔ a y'an dusu sumalen to a kana an dusu kasi dɛ a kana an dusu kasi parce que aw fɛ politique ye fɛn de ye métier de ye politique ye métier de ye Arasiba de delila ka bɔ ne ka dossier kabi CDR ko kuma i bɛna politique la don min hali so kun t'i bolo Arasiba y'a fɔ diɲɛ bɛɛ y'a mankan mɛn i ye fɛn o fɛn sɔrɔ i y'a bɛɛ sɔrɔ politique la donc anw tɔw ye ɲamadenw ya mais pour k'a ta to faso ka bila sen kelen kan an tɔw fana ka hɛrɛ sɔrɔ au moins hali an ka furakɛli ko ɲuman sɔrɔ an fɛ yen au moins hali n'an ye mobili ni kelen min san o ka se ka mɛn an bolo siraw ka dilan ko accord d'Alger han wallahi Mali faamaw accord d'Alger a y'a fɔlen interdit Mali kɔnɔ dictature tɛ dɛ a man da anw y'an ka man tulo la parce que min b'a kɔfɛ anw b'a dɔn accord ko tɛ terroristes de ma anw bunde ka bɔ k'a fɔ k'u tɛ accord ko la o kɛra k'e to mini terroristes de da m'a fɔ k'u tɛ accord ko la parce que u fɛ u gagnera ka bɔ u sera armée la terroristes de da m'a fɔ ya k'u tɛ accord ko la han Tombouctou bateau bɔnna ni missile ye o ye accord ko ye u bɛ taa bɛn an ka kanw ka don o don accord ko de ye o ye han u ye accord depuis accord signéna fo ka n'a bila e sigilen b'i Bobara ka yɔrɔ min na u ye fɛn kelen jumɛn respecté accord kɔnɔ n ko Mali de tun b'a bɛɛ respecté u ye fɛn kelen jumɛn respecté accord kɔnɔ han n'olu ko anw ye accord respecté cogo min n'olu kun y'a respecté ten ko foyi kun t'a kɔfɛ est ce que an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se yan han anw taala an tiɲɛ bɛɛ don marifaw ni fɛnw na k'an bɛna an yɛrɛ défend a bɛna a sigi dɛ a bɛna i bɛn'i sigi o de la n'i ɲɛ cɛjugu ye ko accord han ni accord b'a ɲɛ yanni minɛnw ka k'an bolo mun na an ma accord kɛ ka accord m'a ɲɛ han jɔnni y'a fɔ accord ko don jɔnni y'a fɔ e ye ko problème ye accord ko ye a Fuseni mais tu m'as déçu hein ni ye Mali kalannenw de ka imagination ye awɔ minnu ko u b'u présenter k'u bɛ kɛ candidat ko ka jamana diriger olu de ka fɛn mentalité ye nin ye ko accord d'Alger han
e bi se ka fo ke ta kalama ko terroriste fa ma vile korofe ka ci te malien e bi se ka fo kita do anye mo ko ci te malien Ouseni e bi se ka fo ke to kalama ha okuma accord mi sina Algérie de banga dugu ka Algérie taya dia dongoro na bi wuli ka nene ko accord d'Alger ko damayre parce que accord d'Alger a folie neni de ne bulu wallahi billahi a folie neni de parce que problème te accord ko ye voilà problème ye Mali tlali ko de ka tlanja di France ni Algérie ma u ku sago nu dungo kala voilà France bina adla ka sigala yi ambitla ka ta bara ina ke France fi en façon dugu koloka o de kunya ni ne do nous sako ku sorola comme France saturé le do France kumina ka capital économique ke koron velaina wa foka sa territoire munu ku ya de me ka barake a beneni alache akundi indépendance duma wallahi billahi akundi indépendance duma donc on fait un me bossudi la katla kata bara ina ke ni fali uja obo danga obi min danga arab jamana no okumu no danga nyere fato du koloka a fugar dew mina asigo la de ko accord d'Alger de en effet accord d'Alger c'est-à-dire interview kala no aw fene ye monnaie somine dewli a benin alati e kumba fara fuseni bi accord d'Alger ko bo ada kono mi kumba dafa wuro samala foka nyibu wallahi mashi kunti me yake do kasola ikumba fara Ouseni dalake foka nyibu mais aw fenati monnaie bo mogola hein non nabi feka sa jonya lake aita Côte d'Ivoire akata Sénégal akata Mauritanie ou bien akata Patrick Talon fi nabi feka sa jonya la aita ka politique to continuer politique te ka on dalable ateke on dalable ay politique te ka on dalable ay bo Ouseni boy kata bode machima juru sigla ki sige ka ujibu kon te bo alo tita nyamana mais e ko de bi sega bo voilà comme accord d'Alger ko de be intéressé et façon libérer le côté intéressé hein accord d'Alger hein non c'est pas la peine wallahi billahi c'est pas la peine aya munu nana fin semaine en commentaire du goro wa général ya fa ya jede awo général ya fa ya je ali sini général ya fa je enoko ikara ni mato Sénégal ka foka ya au ka soldat faka au ye mungola pour ama boko condamné ikara ni mato Sénégali ka sorasi munu fagara ko irusi ka sorasi munu fagara ubita mogo kemela ko ale de u faga aw masego condamné muna donc général kuma mi fo o de bi ke kuma juge c'est-à-dire fa be awla a benini ala che fa be awla ha an mogo e faso ci abe marale flala san bulu do yere de la ka a réclamer ko lui président ou bebe ala san ga dugu kono donc olu de kaka ke on da nyogona fugarde o fugarde an to la blene li chew cha kana manta sara wallahi bilay an to fugarde yala ma ci fetuni ni chew cha kana manta sara général ya je a benini alachi ayeni ni ama to ifolo ni généraux ene kuma kame a benini alachi ko conférence boloda ka boka kidi ala fanma o dora o no kera ko o do ne bisuno ko fuka ta duguje ndenyela ma a benini alachi ay mo otoro way ha ka adama dungi ba fa ko dusukum bunu ne ka buko Ouseni am yongino e bini sigi ke bina terrorisme défend onga ko accord d'Alger ha no de fon wonya ma de be voter politicien ni a benini alache halala te voter Mali politicien yi parce que jugu warate jamana ina nute a benini alache jugu foi te jamana ina nute foi te uyeru nuka demba ya nika shuya takama foi te shuya ble aimi ibika forula ije ka foro ina de obabo ije ka forula ne a photo ye fene kaka ta chika aka fara mogola aye ta chike aka fara mogola vraiment dokera ay ta chika aka farana ate faso jolawiye faso jonyeta kono
ama kalala a hakilila tala depuis ala ka da fadinya tala dusu tala foi faut ka to saraka muru kuruya la doro France bolo anto la blé wallahi billahi anta la blé voilà accord d'Alger amita baya de ta Algérie amita baya de ta Algérie naka na soro la magande Algérie ke wala ante hiji akai voilà na magande Algérie ante hiji ay mo toro way dongo do mo dusu ka kuma fola dongo do mo dusu ka kuma fola hein non comment dirais-je Allah non Mengoro Kami Mengoro nous a heureux aujourd'hui de Mengoro nous a heureux wallahi Mengoro nous a heureux Mengoro qui s'est mindi ah qui s'est non qui s'est ni mogo ye qui s'est étudié c'est-à-dire ibiseka livre bo qui s'est na aya fo yoroma temene tuloka o de fleka ne blaka video ken ha ko Diomaye Faye ko Diomaye Faye muso ko ni Macky Sall muso fa kele bakele awa donc wuye ni marmay be ama songo écarté koy ama songo écarté koy suno joni bi Diomaye yesakibo ta ko bla jamana kuna mami bi ko ma be balo dimogo najila ha mami ko ma be balo dimogo toble najila joni bi Diomaye kibi oke président ko ka songo tui ha Sénégal comme bere comme songo do wallahi songo était le choix du peuple sénégalais mais uye marmay ke ka songo bolisila ateseka kalisila de kasola de Diomaye ko di kasola ha wa jaja ni be kunye marmay way ba soro ko chambre climatisée de kono de aw ni ala ke nunu mbole kasola de nye ko men ou ben nugule mabo mo obi ka joroni songo kuno kay grève de la faim ke na donata borata songo nugule bora Diomaye nugule bora 9 jours que président Kabo prisonnier à la Catire sera président à 9 jours d'intervalle. Hein? C'est ça la démocratie. Démocratie à 4 vitesses. Ah, c'est eux qui veulent nous donner des leçons. Wallah bilay. Les jeunes dans comment dirais-je Mourou Diara, Kabakodo oui. Non, mais c'est Gina Moréala. À Bénin, à la Tchénou, c'est Gina Moréala. Ou y a une bec en galo, y a Kawoli do Faka, Fufoku digi. Ha, songo bi kuma de jaja, songo blalero kaka feneke. Kaka, songo blal. Allah. Songo blalero kaka je ke quoi. La ilaha Muhammad Rasulullah. Ah? Ama bali foi la ko no ko songo mata ka tokele ni tara ko songo telisika ko Diomaye Faye de belisika ko ma so songo ka ke president o be so songo ka ke songo to ka ke lisika chogodi ha jeni me de donga ka question yere ma songo ni Diomaye bi fengele na Diomaye muso oye Macky Sall muso dogoni e fakele bakele Macky Sall bi so chogodi songo bi fe ka minge Macky Sall nyebola Macky Sall bi so chogodi ka songo ka president ka Diomaye Faye to massa. Ah, aya démocratie flaire. Aïna, les donneurs de leçons en démocratie. Voilà. J'ai un sujet pour vous aujourd'hui. Sujet. Les donneurs de leçons en démocratie. J'ai un sujet pour vous aujourd'hui. Diomaye Faye, sa première ou deuxième femme est la sœur de lait de Macky Sall, de la femme de Macky Sall, ancien président du Sénégal.
Ok. Ça, c'est le sujet pour la démocratie. Donc, on va traiter quoi. Menji yaka résultat mba nyina afe nga ka réponse sur les réseaux ka tleflaina. Voilà. Donc, abina do de la cita ko démocratie ko kuma ko ngalo de do. Ko démocratie to abuka intérêt de. Ou te se ka fo ou dala kanga intérêt de, mais ou ba fo ko démocratie. Ko to abuka intérêt de do. Awo. Ne o ko to mata do de o ko ka intérêt de man fe malla. Wallahi, Nina, merci. Ougogo a intérêt de Mamboulou Malla. Mais vous savez, Amiangino, boucher les derrière de leur classe. Au bas la coco à cordalité. Tu vas vous balakou a intérêt de Banga et Fengaye. Ou Dogolé Kundo, terrorisme, ou Dogo, et faire quoi faire. Séparatiste ou quoi faire. On a vaincu tous ces chiens-là. Maintenant, où y a Djonga à la fois. Kabonou Dabara ici, ça, qu'on a intérêt de Banga Tchéndien là. Donc, on a un fait militairement, quand mine, pour que vous ayez intérêt sur alibi de Gaulle passager kala. Et bien, si vous avez un tchédjou et koko accord d'Alger. Accord d'Alger, comment même bien? Hein? Ni sera sous Kumana, ni n'a que d'ora au fougar d'Oma. Ak balidora, ou bien à building ou nord là, non. Ou na building ou George Nord là, ou ya bolo, ou ya damnera, amasugu doy magasin doy, amasugu doy 400 magasins. 400 magasins. Hein? Abe Algérien, Mauritanien, Libyen, fait. Algérien, Mauritanien, Libyen. Awo, ko accord mimbano luche, ko fango accord de Waléa. Ante ou soni, anta Waléa, ante. Voilà. Ala te malien beke faso kuma suli de koma auchuku dugu sawo de nu parce que aw ba ta soro doro kana ka demba yaw la ine abi faso to dugu bolo ka aboso to comme nga do katanai hein non hey Allah morwo ay depuis nous bora kasola yorom na ne ado ka foko ko be nunu ko kuy a benin alaje nunu bora kasola ka singa na suni tle ka yelete président ay c'est-à-dire ou ka peuple ma famu ou ka peuple de ma famu dem zanu taru yere di ku yere faka fu ku somo ko bone wala janja nyamo ko de nunu tlalu du ka ko bela ou tlale du ka ko bela hein songo mana wuli obi Macky Sall ta obota Jomai mana wuli Jomai kudi kuma yana mafore aita ka campagne fo la Jomai kudi kuma yana mafo mais songo kuma na wuli obi Macky Sall ta obota jaja songo bi sinima mbode la a bas les politiciens a beneni alati nunu jina moru de a beneni alati ni ma politicien to ko flana do dra fo ko jina mori a beneni alati ubise mina ubise koma yelema mina ali jina moru tisanywana ha francika kalandeu a ben galontigala ma tachiene ni nu bera nu ko kanga ta nyon ko me koronfe kana ta ide ta tlebi fe ubiti soroi a ben galontigala ma tachiene ene jola sa ko mon général Mengoro kane mon combat non général qui se jugu badi bide ayi ne ma delika ni me ali ne tulo ma delika fonina ne tulo ma delika fonina mais ne kele ka kuma me général fait dron c'est-à-dire ou ka démocratie flimula man nana ne nyekoro ou ku me ka fenge campagne na ben nana ne nyekoro nugu jaja nunu ben bela jaja nunu mi galoni kati nunu mi film tourner de la ka Sénégal au fakafu. Hein? Et puis, quand Ousmane Sonko est président de l'Assemblée, nous mais comme nous avons été président de l'Assemblée, hein? Nous avons été Assemblée président. Nous en cas de vacances, Ousmane Sonko est président. Oui, ou c'est un secrétaire de la carte de Sonko. Ou de quoi soit kumate amalo talendo parce que ou ya blakola. Aérebi ko kuna je abaro jekete ko ina il est obligé atiseka kuma akana jigu Ousmane Sonko la de atiseka kuma Sonko teseka kuma de
Eh, Songo Tesakakuma, Songo ne peut pas parler comme un panafricain encore. C'est fini. C'est fini. C'est fini. Ni Songo Kumano Baka Koba. A Tesaka Blau contre là. Parce que Fandande, Songo est pauvre. Il n'avait que son salaire. Maintenant, il gagne des millions. Donc, Songo qui est fou? Hein? Qui est fou? Personne. Donc, Songo est obligé de faire le jeu. C'est pourquoi, Amasegana Malala Jona, ou Sabo Serak Manu, ya Blakana, Salo la Ondala Kata, Kumanyanama Foima Surada. Dja, on lui a coupé la parole, sa langue a été coupée, la langue de Songo a été coupée, ses griffes ont été enlevées, il a été apprivoisé. Un lion est devenu un chat, malgré lui-même. Hey! À part la politique. C'est ça qui est la démocratie là. La démocratie que vous glorifiez, c'est ça. Hein, Sénégalais? Ah, non, le Sénégal, c'est l'exemple de la démocratie. Le Sénégal n'a jamais fait des coups d'État, blablabla, gna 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 gna, dja dja. Hein? Allahu Akbar. C'est-à-dire la corruption a rongé les eaux même du Sénégal. Et puis, rien n'a changé. Rien n'a changé. Tout va bien. Rien n'a changé. Les militaires là, rien n'a changé. Voilà, ils ont fait un peu de façade pour tromper la vigilance du peuple. Pour tromper, c'est-à-dire pour tromper la vigilance du peuple. On va dire, ah, ils ont changé ceci. Ah, celui-là, pendant les campagnes là, on l'a torturé ou bien posunindoma. Ah, ni min nenina ou bien posunindoma. Ni min bugora ou bien posunindoma. Pour que vous beku dade. Mais ça, c'est votre problème. Hein. C'est votre pays. Vous la gérez comme vous voulez. Mais nous donner des leçons de la démocratie. Je pense que ça doit s'arrêter aujourd'hui. Parce que vous n'êtes pas des démocrates. Vous êtes des marmailleurs. Hein, la grande marmaille. Vous êtes les marmailleurs. Vous êtes les marmailleurs. Et alors, comment dirais-je, Badjei Fenda. Tu sais, moi je me suis repenti. Je me suis repenti. Parce qu'on m'a dit que il y a des grandes personnalités qui visionnent ma vidéo. Voilà. C'est pourquoi je vais te laisser partir comme ça.